Usman Manjaba. I'm a Barokai. Karamo ko nyisra dama ay taala tafo ala ki nesbati adba mais ne be sra jeli de fe ala ko anga minge ne be kan woke ni chedra ala ya marudi mingela ala kire ya marudi mingela sallallahu alaihi wasallam salim ne karamo ya marudi mingela ne mo be enyana la blemuna تمام يمسي على كي يمرودي على كي يمرودي نكرمو أيضا كي يمرودي نمو بجنة كيف مركبو no de fokwa imana ni ne itane waitne balo ne semendi la ne jigitika le break amaje mori ala amaje musukula femeni ni balo go chendo ni chedra menere ko me ala tafo wi mene ayede an fatala mo were de mo taala la le break no de ma fla fo anyona ya adba ma fo info ala kire ni fo ko Allahu akbar me amaso abli me atise ka baere parce que abiba fene la femme zemele do aw ban mo kawla chetri bi seme cheni la anaka ala adba ne ba fe o na de bula no fe no tani mutu itise ka bano wa chesa wasile gere la temi na no mali fanele ne kama ko de ne mula asubhanallah Allahu akbar wanjiri ala de ngale na qur'ane bugana ni ala jaba alla e jino ni mele ko fraka atise ni la le break wa ni ma min jera ni yango ala ko wala amini kaso min na fo ala e ko fo adba wa yani ka sote dugu kla fe nani koloshi nyon zoro ka ba ko tiri nyokoro min nga fo ma fo sankara break wala on de fitri wala ambi min nga jana keneka nam yani akafatu abarawato bamako nana mfasola sirakoro jedala ya bara do kella sankara ya wele ango bamani ne be sirakoro bi wo chena mana bawfe wala ni ya me ko miya ni mana aka dugu fe nana shangoro sirafe sankara ako karamo ko ale rete sobi ngwa kara chugodi ko ale fadu linde adba wo bamani ngwi manga ere mane jade sankara ko banaka dugu doni Allahu akbar nubo na me bara dola ko mi tambe furakel la docteur ka sirafe nam o furakel ka ketugula me ngomi bara